Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaw ani yantuma a y'aw bisimila buna adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔnkibaru kɛrɛ kana na bi kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma musow tɔgɔla don 8 marisi ɲinanta in a baaraw kurumbo karili kɛra an ka jamana maa ɲɛmaw fɛ bayangarakaw fɛ yen nɔ an na kumaw kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana buna adamadenya tɔbɔtɔli jɛkulu CNDH maw olu kɔni wulila ni ka taa gawukaw fɛ yen nɔ min kɔni sen fɛ o kumana fɛn caman kan an na kumaw fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. An ka jamana premier ministre ni o ye Ablaye Mayiga ye ale ni ciden jɛkulu wulila jamana maa ɲɛmaw tɔgɔla ni ka taa bisimila minɛ bayangarakaw fɛ yen nɔ waasa musolakaw tɔgɔla don ɲɛnɛmaya ko 32nan ka se ka taa o baara kɔni kurumbo kari u selen u kunbɛnna bayangara maa ɲɛmaw fɛ ni ka se ka u bisimila ɲinanta in kɔnɔna na kɛn bɛ ka babuse min kɔni sɔnnɔbila o de ye musow ani bogotigininw olu ka hakɛw bɛ se ka tanga cogoya min na ni ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali kɔnɔna na maa si kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye fɛn min ye an ka danbe o bɛ se ka tanga cogoya min na ni y'a ta k'a lajɛ an ka jamana gouvernement kuntigi ni o ye Ablaye Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ ko jamana maa ɲɛmaw u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ni ka se ka musow ani bogotigininw ka hakɛ tanga jamana in kɔnɔ. Segu Sibi ani Kulukoro kɔfɛ min ye Gawukaw olu kɔni ye an ka jamana kulu min sigin bɛ ka se ka buna adamadenya ka se ka u kɔni tɔbɔtɔ u y'o bisimila fɛn min ye maa 200 bɔɲɔgɔnko olu taara ɲɔgɔn sɔrɔ alamisa don Gawukaw fɛ yen nɔ waasa ka se ka kuma min ye buna adamadenya hakɛ tangali ale kuɲɛw kɔni kan nin kɛnɛ in kan a jirala k'a fɔ min ye buna adamadenya hakɛ tɔbɔtɔli a hakilina a ma bɔ jamana wɛrɛ la ka na faso Maliba kɔni kɔnɔna na min ye kabini lawale an balimakɛw ko olu kɔni kɛn bɛ ka laada dɔw kɔni sigi min bɛ tanga kɔni lase min ye buna adamadenya hakɛw kɔni mɔ maa si kɔni tɛ tɔɲɔ ta ka i maanifiɲɔgɔn kɔni sɛgɛrɛ o sariyaw kɔni kun sigin bɛ an ka jamana kɔnɔ kabini lawale kɔni na o de la fɛn min ye lafaamuyali kɔni tara ka jamanadenw kɔni sɛgɛrɛ waasa maaw bɛ se ka a dɔn an ka jamana an bɛ lahala min na an bɛ se ka sigi an kɔ ni ka an ka taabolo kɔrɔ dɔw kɔni ta k'an sinsin o kan waasa jamana in bɛ se ka basigi cogoya min na. Février kalo tile 28 ka taa bila marisi kalo tile gale san 2026 Save Children Mali maw olu kɔni ye lakɔli ta ka ɲɛsin ekɔli karamɔgɔw caman ma waasa u bɛ se ka faamuya sɔrɔ buna adamaden olu kɔni ka hakilina kɛnɛya ko sabatili kɔni kan cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ekɔli karamɔgɔ minnu kɔni bɛ ni denmisɛnninw kɔni bɛ u bolo ni u b'a la ka kalan kɔni ta ka u sɛgɛrɛ waasa u bɛ se ka denmisɛnnin ninnu ka taabolo kɔni faamuya cogoya min na min kɔni hakiliw cacalen don ka se ka fɛn min ye kuma fɔ u ye min bɛ u hakiliw lasegi ka na kalan ɲuman o bɛ se ka kɛ u kunna cogoya min na fɛn min ye ni ekɔli karamɔgɔw olu kɔni kalanna o kalansenw na a baaraw kɔni n'u donna jɛkulu caman ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na min ye Education Cannot Wait UNICEF Mali ka taa se baɲumankɛtɔ KAEB maaw ma olu de farala ɲɔgɔn kan waasa ka se ka ni kalansen kɔni boloda denmisɛnninnakaw olu bɛ se ka kalan kɛ yɔrɔ basigilen na cogoya min na ani yɔrɔ tanganen na. Diɲɛ tɔnba Nations Unies olu ka musaka min bila an bɛ jamanadenw olu kɔkɔrɔma dɔɔni kɔni kama u ye wulikajɔ kɔni sabati tɔnbutukaw fɛ yen nɔ ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin min ye kɛnɛya ko ale sabatili ma min ye kɛnɛya minɛ 631 bɔɲɔgɔnko minnu ye césarienne minɛnw ye u y'o kɔni di décembre kalo san 2025 min ye tɔnbutu ale kɛnɛyaso ma waasa maanifinw olu bɛ se ka kɛnɛya kɔni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bange kɛnɛya o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ye furaw fana di fura minnu bɛ jamanadenw ka kɛnɛya sabati min ye an ka jamana ɲɛmayaso min bɛ marabolo kɔnɔna na kɛnɛyako kunkan ni o ye direction régionale de la santé ye olu kɔni wulila ka se ka taa u ɲɛ da fura ninnu kan ani ka se ka jateminɛw boloda jateminɛ min b'a to nin furakɛli in bɛ se ka to senna cogoya min na waasa muso ani an ka denbayaw olu ka kɛnɛyako bɛ se ka jidi. Ocha ale ɲɛmaaba min bɛ faso Maliba kɔnɔ a wulila ni ka taa bɔ Croix Rouge Malienne maw ka taa bɔ u ka yɔrɔw la u ka ɲɔgɔn kunbɛn kɔni senfɛ u kumana min ye an ka jamana buna adamadenya ale baara taabolo kɔni kan ni ka se ka hakilinaw kɔni falenfalen min b'a to u kan ka min kɛ donna nata ɲɔgɔn fɛ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma sɛgɛn kɔni kɛn bɛ ka minnu kɔni tɔɔrɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ Ocha olu ka ɲɛmaaba in a ka nin taama in kɔni senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko Croix Rouge Malienne u kɔni bɛ jɔyɔrɔba
ba de la min ye jamanadenw olu kɔni dɛmɛnin na kɛrɛnkɛrɛnya la u ka maa minnu bɛna ca kɛ u yɛrɛ ye n'an k'u ma ko volontaire k'u kɔni kɛlen don ka fɛn min ye gɛlɛya bɛ jamana fan minnu fɛ ka u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma u ka nin taama in fana senfɛ u wulila ka se ka taa u ɲɛ da Croix Rouge olu kɔni ka cakɛbondaw kɔni kana na fɛn min ye ka se ka jateminɛw kɔni kɛ don n'a nataw la Croix Rouge u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka jamanadenw dɛmɛ an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana an bɛ taa o kibaruyaw la an b'o o daminɛ larabu olu ka gun kan kɛrɛnkɛrɛnya la yɔrɔ min bɛ wele ko Moyen-Orient min ye diɲɛ tɔnba Nations Unies u kɔni ye welewelemada kɔni kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni ma min ye a yira k'a fɔ kɛlɛ bɛ jamana minnu na an bɛ waati min na ko sisan ni o ye Iran ye fɛn min ye ko o dugudenw caman de bɛ yen minnu kɔni b'a la ka boli ka bɔ kɛlɛ kɔni ɲɛ ni ka taa u kɔni kun kalifa jateminɛw y'a jira k'a fɔ maa 100,000 bɔɲɔnko ko olu de kɔni bɔra ka boli kɛlɛ ɲɛ ni ka taa u kun kalifa Liban ale kɔni jamana kɔni kɔnɔna na ko kabini kɛlɛ kɔni dɔ b'a la ka fara a fanga kan. An bɛ taa Ukraine jamana kan fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko Ukraine denmisɛnnin ka tilanyɔrɔ sabanan ko fɛn min ye ko a bɛɛ lajɛlen kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔw la k'a sababuya kɛ kɛlɛ min kɔni nun donnen don u ka jamana kɔni kɔnɔ Russie jamana fɛ a bɛ waati jan kɔni bɔ. An bɛ taa Sudan du Sud ale kibaruyaw la fɛn min ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko jamanaden ba yiriga ko olu de kɔni b'a la ka boli ka bɔ min ye Sudan dugu min bɛ ni a bɛ wele ko Akobo fɛn min ye u b'a la ka boli kɛlɛ kɔni ɲɛ ko ka kɛɲɛ ni u ka fintilakaw olu kɔni ka kakarimada ye k'a jira k'a fɔ k'u kɔni na wuli ka jɔ kɛ ka taa min ye sɔrɔdasiya baara dɔw kɔni na nin yɔrɔ kofɔlen in na ka kɛɲɛ ni o welewelemadakan ye min ye ko dugudenw kɔni b'a la k'u ka minɛnw kɔni doni ni ka bɔ u sigiyɔrɔw la ko maa 82 bɔɲɔnko ko olu de kɔni wulila ni ka u yɛrɛ ta Nations Unies olu ka laseli la. An lamɛnbaaw ni de bɛ dan sigi bi dɔnkibaru la bunadamadenya ni yiriwa radio so HD FM sanfɛ an b'aw fo a ka tulomadali la a y'aw sɔgɔlen to an ka fiɲɛ sira la ni Alahu taala sɔnna ma a bɛna kibaruyaw kɔni caman sɔrɔ a laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HD FM de mankan na.